Balima anya kuma très urgent et très chaud. Balima ala sago au sago aywa Mali ni Côte d'Ivoire frontière la Buguni mara yɔrɔ la ka taa Sikasso dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Solo ko Ataku bɛ senna aywa Mali ni Côte d'Ivoire frontière o kɛlen bɛ ka sira tigɛ dɛ Bina Jara ka mɔgɔw kɛlen bɛ ka taa sira tigɛ Mali ni Burkina fana frontière la Burkina bɛ caman kɛlen bɛ ka rassemblement ba kɛ ko Mali faama caman b'u sɛgɛnna ko corruption ko Mali fintigila ka cama be wara na Burkina be camana ku sɛgɛn frontière la ani Burkina ta do amena tla ko bɔ ku ira aula vraiment malien an be do kan ka jamana ye aw ni an ka janga la de mun be ka kɛ Buguni ataki cama ne be ka kɛ bi dan tante ko aula de an ka janga nyoro la je voilà a semaine fleur là ko une attaque est actuellement en cours entre Sido et Solo dans la zone de Bougouni contre un convoi de citernes de carburant. Soyez très vigilants. Les sociétés de transport civil et les chauffeurs, les civils doivent redoubler de prudence sur ces taxes routiers afin d'éviter toute exposition et à d'éventuelles attaques terreau. La vigilance peut sauver des vies. Soyons prudents. Source Général Mugukumbere, on n'a pas jangan na jenyo fait. Keleme obe sarab la obe gata super nu no feta obe nya bala de Allahu akbar ni ambega imaginer ka armée informée ne armée bi se ka ta intervention ke obe dugumina ko Sido ani Solo u ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ u filmelen bɛ u yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ yira donc sauf la Burkina filɛ Mali sɔrɔsiw a ye drone wula ka t'u kama rapidement an ka jɛ an ka ɲɔrɔ la voilà donc flène ou flèche sera de camp awa begi kolosi sera na de mogo ni bolifé mi bolo begi kolosi sera na anya tout chamana voilà donc bela jelen ki kolosi sera na voilà bana kumen kap sani bana furaka donc ambora kan video ira la orila ataku be sena ataku ken be sena kanga siterno do kanga na aw kube kulli ataki ambe do ka la ka siterno nyumandu kele ma no gonde mogo bolo kele nga no ko jugum kele ma no gonde imaye ube kai fanfela na kele me kai yofa Sikasso yan fa ube mali u bone me Mali fan bedi bon ambo farala ambalma Burkinabé do dimine bebi ko les Burkinabés se plaignent de la situation à la frontière entre le Burkina Faso et le Mali. De nombreux citoyens burkinabés s'interrogent comment expliquer que malgré la confédération des pays de l'AES, les policiers et les militaires continuent à les arrêter à la frontière et les obliger à payer une somme entre 10 000, 15 000 et 20 000 francs CFA. Les populations dénoncent ces pratiques qu'elles jugent injustes et humiliantes. Elles expriment leur mécontentement et leur colère face à une situation qui ne correspond pas au discours officiel sur la libre circulation entre les pays frères. Les Burkinabés affirment qu'ils souffrent énormément aux frontières. Ils demandent aux autorités du Burkina Faso et du Mali de revoir sérieusement la gestion des frontières afin de soulager les populations et de mettre fin aux abus. Les peuples attendent des actes concrets, pas seulement des paroles. A flene a video flanga janga Burkina Bo fana ka video la je ka kuma Mali sa pere no wala pa yembe de asimene ibere yembe ka bu ani ma bi ani on pa yembe da ni to ne mu fa kon tuta ban tatu ko danga ni dinga to ne mu fa wen sa sa wa de on pa ya ah bela jeli ay samno bonne be ka Mali ni Burkina fana frontière la pot de vin voilà allez ma fode a befleni bon ko fle malen bela jeli nyakoro ambe kelemina kele ni klonge teje
n'a y'an tulonkɛ dɔrɔn an bɛ taa jiwuyo fɛ ne y'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'an y'an tulonkɛ kɛlɛ in na an bɛ taa jiwuyo fɛ siga foyi t'a la ala k'an kisi o ma an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka ceinture serré an ka ceinture serré pour que an bɛ se ka gagner kɛlɛ in na ne kɔni ka soutien bɛ Mali armée ne ka soutien bɛ Burkina armée mais une pratique de corruption ali Mali autorité mɔgɔw b'a kɛ la bon an yɛrɛ y'a ye Burkinabɛw diminen don insécurité bɛ Burkinabɛw bɔra n t'a siɲɛ fɔlɔ Burkinabɛ bon ne y'o de fɔ n'i y'a ye an bɛ Assimi Goïta critiquer dɔwɛrɛ tɛ ne de don bon an y'a lajɛ attaque bɛ ka kɛ Kayi mara ninnu fan bɛɛ ɲagaminen bɛ bi sisan o bɛ Mali ni Mauritanie frontière Mali ni Sénégal frontière Mali ni Côte d'Ivoire frontière bon n'a fɔra aw ɲɛna bi k'a fɔ ko jatigɛwale mɔgɔw de bɛ ka sira tigɛ fan bɛɛ bi ko jatigɛwale mɔgɔw de bɛ ka sira tigɛ fan bɛɛ bi olu de kɛra policiers ye olu de kɛra gendarmes ye olu de bɛ sirabaw kan ni mun kan ka kɛ olu de b'o décider an ka jamana bɛ ka gérer ten de aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la Mali dugu tilan fankelen bɛɛ bɛ mɔgɔ ninnu de bolo bon an b'o fana la an yɛrɛ ka finitigilaka dɔw fana bɛ yen nɔ olu fana bɛ ka bin an ka jamana kɔnɔdenw kan bon n'i y'a ye duguladenw bɛ taa fara Bina Jara ka mɔgɔ kan a bɛ sɔrɔ ni ɲɔgɔnna suw de la mɔgɔ caman t'a dɔn munna duguladen dɔw bɛ yen u tɛ armée malienne fɛ u t'an ka polisiw fɛ u t'an ka sɔrɔdasiw fɛ n'a ɲɔgɔnna si dɔw b'a la ni fanga ɲuman b'an bolo jamana bɛ jɔ mais ni Mali kɛra de samasogo de bɛɛ bɛ na murunin ta k'i ta tigɛ ka taa Mali kɛra o de an bɛ ka Burkinabɛw tɔɲɛ bi an bɛ k'u tɔɲɛ sini i bɛ filɛ a bɛ baara la i bɛ b'a ka baara la anw de kɛra doni ye quoi c'est à dire an kɛra doni de ka da Burkinabɛw tɔ la kɔ la il faut qu'on se dise la vérité Burkina bɛ baara la o i bɛ en train de travailler jatigɛwale minnu bɛ bɔ Mali la ka attaque jatigɛwale fɛn fɛn bɛ attaque kɛ Burkina bɛ bɔ Mali la de ka taa kɛ u bɛ taa Burkinabɛw faga ka sɔrɔ ka na buru ni sɛ don Mali kɔnɔ voilà ce qui se passe n'i y'a ye an bɛ Assimi critiquer anw tɛ AES contre la a tɛ se de an bɛ nin bɛɛ la u ka sunguru bɛ mobili kura bɛ ka san ka di sɔrɔdasiw ka sunguru ma an y'a ye réseau kan u ka sunguru baw u bɛ ka mobili dagɛlɛnw san mobili minnu valeur bɛ taa miliyɔn 50 miliyɔn 100 la u bɛ k'o san k'o di sunguru baw ma ko ala ka barika don olu ka fanga la o kuma la ala b'a yɛrɛ sɔsɔ adamadenw de taara sa misiri kɔnɔ fo n'a ka sɔrɔ de sen jɛlen tɛ o bolo jɛlen n'o de sen jɛlen o bolo jɛlen hadamadenw de sara ko changement ka na Mali kɔnɔ mɔgɔlankolondenw ka na jamana ta k'i ta kɛ suɲɛni ye k'i ta kɛ sunguruba kanu ye k'an ka jamana nafolo ta ka di sungurubaw ma ala ta ɲɛ aw bolo ni maliyɛn fɛn fɛn tugura ka bɛɛ bɛ malo bi u yɛrɛ kanubaga caman bɛ ka muruti bi u yɛrɛ kanubaga caman bɛ ka bɔ bi ko vraiment ko ça ne va pas u ma kuma hali bi caman bɛ volte face la dɔw mana kuma n'u taara olu chauffeur bɛ tila k'u dayɛlɛma o dugu cɛ aw bɛ to la laban in na fɔ a bɛ tiɲɛ yɛrɛ aw b'a ɲɛsin tiɲɛ ma digi da dɛnna de ala ka tiɲɛ bange Mali kɔnɔ ngo de fɔ toujours ala ka tiɲɛ bange Mali kɔnɔ nin de an ka information ka di bɛɛ lajɛlen ma ala ka barika don Mali la yarabi ala ka barika don Mali la maliyɛnw ala ka awa u ye nkalon fana tigɛ u ye nkalon i m'a ye an bɛ nin bɛɛ la Modibo Konɛ ka sunguru bɛ va-et-vient na Côte d'Ivoire a ka sunguru an bɛ tila b'o vidéo kɛ sini quoi sini yɛrɛ tun bɛ fɛ ka vidéo kɛ bi j'étais trop occupé aujourd'hui quoi ni ala sɔnna ma sini n bɛna vidéo k'a la inchallah donc nin yɔrɔ de kun do k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna vive l'AES ala ka tiɲɛ bange donc maliyɛn fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci ɲɔgɔn la a bɛ Senweb application télécharger n'a Senweb application télécharger a photo filɛ nin aw bɛ ne Segu Tunkara ka code promo don voici la photo de Senweb n'a télécharger dɔrɔn aw bɛ ne ka code promo don urgent 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔ min Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ min bɛ quarante kan n'a wari ci a b'a sɔrɔ orange money la sur place waati o waati a jabɔ wari ci dɔrɔmɛ 1 aw t'a sara o de kun do aw kan bɛn